Era bolo mun do abe mun nafa ɲɛ muso ye parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ko aw muso kalannenw k'aw de ka ko don ko min ye olu kɔni togodala muso e yɛrɛ ka muso olu ko k'u t'u yɛrɛ ye ɲɛnajɛ in kɔnɔ mun yɛrɛ de don 31 juillet ye mun de ye Kassim o diyara n ye 31 juillet in kɔni ye musow ka lafiya ɲinini ani musow ka tagaɲɛ o sabatili ka don dɔ di musow ma yasa an yɛrɛ ka tasibila kɛ ka an yɛrɛ lanisɔndiya ka bɛn ni o don o ye o de ye journée panafricaine ye parce que journée panafricaine ale ma dɔn de ye kosɛbɛ sinon ale kɔnna 8 mars ɲɛ awɔ journée panafricaine kɔnna 8 mars ɲɛ mais 8 mars dɔnna ne bon fanga bɛ don 8 mars la parce que o kɛra date dɔ ye i b'a fɔ musow ye nisɔndiya fanga bonya a kɔnɔ donc a nana ka na kɛ ko dɔ ye fɛn caman bilala k'a kɔnɔ o de la mɔgɔw yɛrɛ hakili tora ale nɔfɛ ka tɛmɛ journée panafricaine kan des femmes kan. Ayiwa ɲinan ta aw kɔni école karamɔgɔ musow u ye ɲinan ta ka kɛ tasibila i b'a dɔn k'a fɔ a kɛkun ye maaw ye n'o ye an yɛrɛ ka musokɔrɔbaw ye n'o ye Sira Jɔfu ka taa se Awa Keyitaw ma ale ni Suko ninnu olu minnu ye koba caman kɛ nin ko in kɔnɔna na hali Fatumata Sire parce que mɔgɔ caman tɛ Fatumata Sire ka ko faamu mais don dɔ la an nana baro sigi Fatumata Sire ka kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ bɛ se ka faamu cogo mais ɲinan ta in talen ka di aw école karamɔgɔ musow ma o yɛrɛ nafa jumɛn b'o la o bɛ mun de ɲɛ aw ye aw yɛrɛ y'a faamu cogo di ɲinan ta in dilen anw école karamɔgɔ musow ma a diyara an ye kojugu Kassim parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ bɛ baara o baara la ni baara in lakodɔnna a ka di ye école karamɔgɔ musow bɛ baara min na diɲɛ nafa baara de don donc ni journée panafricaine hakili tora an na ka o thème kɛ ko l'institutrice d'hier aux enseignantes d'aujourd'hui vraiment an tɛ se ka fosi fɔ nisɔndiya kɔ an nisɔndiyara ni journée in ye an nisɔndiyara kosɛbɛ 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 parce que diɲɛ na an dɔn diɲɛ n'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔ muso jɔda ye min ye denmisɛnninw ka adamadenya ɲɛli la n'i y'a jateminɛ u ye institutrice mun fɔ ani enseignantes danfara jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ de institutrice ni enseignante ni ɲɔgɔn cɛ danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ institutrice bɛ ye mɔgɔ de ye min bɛ denmisɛnninw kalan dɔnniyaw ka dɔnniyaw don u la ani ka tagabolo ɲumanw ni hakili ɲumanw don u la k'a ta kilasi fɔlɔ la ka taa se kilasi 6 ma institutrice dan ye o ye enseignante dun ye k'a daminɛ kilasi fɔlɔ la hali professeur d'université bɛ wele ko enseignante hali n'i ye thèse de doctorat soutenu a bɛ f'i ma ko enseignante chercheur n'i bɛ k'a kɛ recherche domaine na donc enseignante mɔgɔ min ye karamɔgɔ ye n'a bɛ dɔnniya di o bɛɛ ye enseignante ye sisan a bɛ n'a fɔ maa minnu y'a mara olu de nana ni institutrice ye ka dan sigi u ka ko kɛcogo la ka kɛ ni kalan taabolo an ka jamanaw kɔnɔ sa kɛ i y'a faamuya Kassim parce que minnu ye an kalan n'o ye an coloniser bagaw ye tubabuw olu kun tɛ fɛ an ka bɔ an yɛrɛ la u ye kalan kɛ k'a dan niveau dɔ de la o niveau kun ye dɔrɔn niveau min bɛ se k'a kɛ an ka mɔgɔ kalannenw bɛ se k'olu ka ciw kɛ k'u ka lettres sɛbɛn mais ka kalan juru cani yasa an bɛ bɔ olu ka mara jugu kalama olu kun tɛ fɛ o ka kɛ donc o de kosɔn u y'a dan instituteur ni institutrice la o yɛrɛ fana hali école kun tɛ Mali la instituteur fɔlɔ ninnu ala ka hinɛ ni silamɛsiw bɛɛ la président Kɔrɔ Modibo Keyita olu bɔra a école la Dakar de donc c'était juste ka an to u ka mara kɔnɔ an kana se ka b'u ka mara kɔnɔ an ka se dɔrɔn ka sɛbɛnni kɛ an denw kun k'u dege sɛbɛnni na k'u dege jatiw la ka se k'olu ka ciw kɛ a fɔra a banna toujours an ka t'u ka mara kɔnɔ voilà. Mais n'i ye muso minnu ye o baara kɛ o waati n'i y'olu ka kalan kɛcogo lajɛ
ani u ka faamuya kɛcogo ani u ka ɲɛfɔli kɛcogo a bɛ n'a fɔ bi u bɛ ɲini ka n'a fɔ de ko olu tun bɛ maaw kalan ni sɛbɛn ni barika ni fɛn min ye o bɛ ka dɔgɔya bi aw minnu ye ekɔli karamɔgɔ musow ye walima i ma sɔn o kuma ma de. Kasim n sɔnna fɔlɔ ekɔli karamɔgɔ musokɔrɔba olu minnu tɛmɛna anw ye n'olu ye institutrices ye olu kun ka hami bɛɛ de ye denmisɛnninw ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ kalan kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ la Mali kɛlen k'a yɛrɛ ta président kɔrɔ Modibo Keyita yɛrɛ Modibo kun ka kalan kun sinsinnen don ko ka tubabuw ka mara hakilina bɔ an na parce que olu kun kɛlen de don ka an ka fɛn bɛɛ de kɛ k'a dan olu ka mara kɔnɔna la et donc esprit fɔlɔ min dira Modibo Keyita fɛ enseignement institutrices ni instituteurs ma o de ye de décoloniser les esprits ka an bɔ jɔnya kɔnɔ voilà donc ka an faso kanu don an na Mali ka kanu don malidenw na ka maliyɛndenw dilan k'u kɛ den ɲumanw ye ni o ye ka an dilan an ka se ka kɛ tiɲɛfɔlaw ye jɔn ko ni Ala o ka bɔ o tigi ka k'an ye an k'an faso kanu an ka jamana ka fɛnw lakana an ka jamana ka fɛnw lakana danfara b'u cɛ barisa anw sisan anw ka faamuyali ni olu ta jamana kanu ta fan na u tɛ kelen ye kosɛbɛ anw bolo denmisɛnninw bɛ na dɔrɔn de an k'u kalan mais k'a fɔ ko mara ni ladamu ko instituteur wala enseignante ye o dibaga dɔ ye o kalanbaga dɔ ye anw ka miiri tɛ s'o ma kosɛbɛ. Est-ce que o b'aw ka programme yɛrɛ la? A b'a la éducation civique et morale a b'a la nka a b'a la a kan ka kalan cogoya min na a tɛ ka kɛ ten. Mun na? Bon kalan fana école karamɔgɔ bɛ dege kalan kɛcogo la n'an k'o ma ko pédagogie ni didactique éducation civique et morale matière minnu don matière comportementale de don kan ka jogo de falen ka jogo yɛlɛma k'a kɛ ɲuman ye bon o kosɔn école karamɔgɔw yɛrɛ kan ka kalan a la a kalan kɛcogo la kalan kɛcogo ka kalan olu yɛrɛ kunna fɔlɔ u ka se ka kalan denmisɛnninw la faamuya la barisa ale tɛ i b'a fɔ mati i b'a fɔ physique i b'a fɔ chimie ale ye jogo yɛlɛma kalan de ye jogo yɛlɛma bɛ kɛ ni hali i m'a ye an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw u bɛ se ka jamakulu hakilina yɛlɛma k'u to tulonkɛ la wa nin discipline comportementale ninnu u fana bɛ se ka kalan ni ɲɔgɔlɔnw ye n'an k'o ma ko sketchiw i b'a fɔ misaliya la sisan nɔ n'i bɛ fɛ ka denmisɛnnin dege k'a man kan ka don mɔgɔ kan n'a ma da kongo i bɛ denmisɛnnin dɔ labɔ yanni i ka leçon daminɛ o ka t'i jɔ da la o b'a sɔrɔ i y'a fɔ a ɲɛna k'a ka girin ka don i bɛ dɔ wɛrɛ labɔ i b'a fɔ ɲɛna ko ni o bɛ don ale kɔfɛ k'o ka da kongo donc tɔw bɛ to kilasi kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ min bɛ don o bɛ girin ka don o tɛ da kongo o b'i kari aw kan filanan min na o bɛ da kongo donc i b'a fɔ bon sisan nɔ danfara jumɛn bɛ nin fila ka jogo kɛwale ni ɲɔgɔn cɛ o b'a f'i ɲɛna denmisɛnnin yɛrɛ b'a f'i ɲɛna ni dontɔla o ye da kongo an bɔra o ka nali kalama nin dɔ in donna a ma da kongo a y'i kari an kan ten donc i b'a fɔ o tuma la da kongo ani da kongo baliya jumɛn ka ɲi u yɛrɛ b'a f'i ɲɛna min ye da kongo o de ka ɲi barisa an bɔra o ka nali kalama n'ala an tun bɛ ko dɔ la an bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ donc u yɛrɛ b'a dɔn nin ye ɲuman ye nin ye juguman ye kalan ye o de ye Kasim i bɛ ɲuman yira denmisɛnnin na i bɛ juguman yira a la i b'a fɔ a ɲɛna nin ye juguman ye nin kana kɛ i fɛ nin man ɲi nin kɛ nin ka ɲi n'i ye nin kɛ a nafa ye nin ye a nafa ye nin ye a nafa ye nin ye an mansaw tun bɛ ziiri d'an ye o ye éducation traditionnelle dɔ kun ye toujours ziiri ninnu kun bɛ a leçon de moralité kun ye juguya ani kojugukɛ i b'a sɔrɔ suruguba ni zonzaniba suruguba bɛ zonzaniba tɛgɛ nɛmu a dun ale ka dumufɛn don sinamusojugu o bɛ a fɔ k'aw dɔ k'a tɛgɛ k'o tulu la a sinamuso den k'a tɛgɛ k'o tulu la ale yɛrɛ denw k'u tɛgɛ k'o ji la
ainsi de suite. Ni mana jaminye. O ka gɛrɛ ka dumuni kɛ. Bɛɛ b'a dɔn tulu ti ja. Tulu. Allo jara it's ka gɛrɛ ka to kɔni don. Voilà. Donc leçon de moralité ou de kundo yasa toujours ka mara sinsin parce que kasi mara bɛ daminɛ so de. Ka sɔrɔ ka na a dafa école la. Donc institutrice yɛrɛ ye mɔgɔ ye enseignante ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni fɛɛrɛw ni dabaliw b'a bolo ka se ka dɔnniya ni ladamu ɲuman di denmisɛnnin ma. Ayiwa mais ne ma min faamuya bi n'i ye mɔgɔ ɲininka u b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka se mɔgɔ den ma k'a to k'u maître la i ka gosili kɛ kalanyɔrɔw la fana ko mɔgɔw bɛ taa yen k'u bɛ taa dɔnniya min ɲini o dɔnniya tɛ di ka ɲɛ adamadenya tɔbɔtɔlu tɛ se ka k'u kunna ka ɲɛ an tɛ maa yɛrɛ sɔrɔ la tuguni kalanso kɔnɔ kalan dɔnni tɛ ye maanifinya dɔnni tɛ ye mun nana n'o ye kɛminɛn de t'aw bolo wa ou bien faso kɛlen don ka aw bila hukumu kɔnɔ a t'aw yamaruya aw k'olu kɛ tuguni de anw kɔni tun bɛ gosi ni falibugabusa ye. Awɔ Kasim aw tun bɛ bugɔ ni falibugabusa ye o tun tɛ dɔwɛrɛ si ye koyi o tun ye fɔlɔ kalan cogoya ye n'an k'o ma ko enseignement vertical maître de tun ye dɔnniya tigi ye ale de bɛ n'i jɔ k'a fɔ donc pour que aw ka assimiler k'a mara ale tun bɛ tɛmɛ ni busan de ye bon sisan méthode falenna o tun ye méthode traditionnelle ye sisan nɔ méthode ye méthode globale de ye méthode active o la écoleden adamaden dɔgɔmanin de don mais mɔgɔ tilancɛ tɛ ou bien mɔgɔ fitinin tɛ awɔ parce que bamananw bɛ kuma dɔ fɔ voilà bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko n'i ye ko kɛ mɔbaga la k'a bɛ mɔn n'a ye n'i ye ko kɛ sabaga la n'a bɛ sa a fɔra ko ka bugɔli dabila parce que kɔlɔlɔw bɛ bugɔli la sisan yɛrɛ si tɛ mɔgɔ la sanction bɛ yen nɔ minnu tɛ bugɔli ye a bɛ digi denmisɛnnin na didacticien ba dɔ bɛ Mali la yan nɔ a ye pratique dɔ yira anw na didactique kɔnɔ ne y'a kɛ ne y'a ye ka ne to classe kɔnɔ Kasim a ka go denmisɛnninw ye ka tɛmɛ busan kan o ye jumɛn ye mɔgɔ fila photo dɔ bɛ yen nɔ une personne souriante ale bɛ yɛlɛ a nisɔn ka di a contannen ba don dɔ bɛ yen nɔ o diminen ba don fo k'a kɛ mɔgɔ cɛjugu ye parce que ni mɔgɔ dimina dɔrɔn i bɛ cɛjuguya donc photo fila a y'a di i b'a bila classe kɔnɔ écoledenw ni min participera cours la kosɛbɛ o bɛ to o bɛ wele o bɛ na cɛ ɲuman ye a tɔgɔ écoledenw ka liste bɛ a fila bɛɛ kɔrɔ donc min mana participer don min na kosɛbɛ o bɛ na ka na nisɔn duman in ka na a tɔgɔ kɔrɔ i b'o wele o bɛ na ka n'o cocher minnu ma participer i bɛ olu bila u bɛ taa ka taa diminen in ta cocher fin de semaine na ou bien ni leçon banna ni tilala i ka cours la don min na joona i bɛ u wele ka na bɛɛ bɛ na ka n'i yɛrɛ ye i ta kɔnɔ min bɛ diminen in ka yɔrɔ la ani min bɛ nisɔn duman in ka yɔrɔ la kasi n bɛ min f'i ɲɛna caman bɛ bɔ diminen in ka yɔrɔ la kunɲɔgɔn min bɛ da o kan ka na nisɔn duman in ka yɔrɔ la dɛ u b'a diyagoya ka baara kɛ parce que tɔw bɛɛ y'a ye bɛɛ ɲɛ bɛ bɛɛ tɔgɔ la e tun bɛ diminenw ka mɔgɔw fɛ anw dun tun bɛ kalankɛlaw ka mɔgɔw fɛ nisɔn dumanw kɔrɔ e tɛ kalankɛla ye donc a bɛ digi u la fo ka taga se a dan na n'a fɔra ko ka bugɔli dabila fɛɛrɛw de tun kan ka bila bugɔli nɔ la nka école karamɔgɔw yɛrɛw ka minnu ye école karamɔgɔw formeli kalan kosɛbɛ olu yɛrɛw ko tɛ di olu ma aw yɛrɛ ta t'aw ka ko ye an ta t'an ka ko ye dɛ ne ko aw bɛ kalan min kɛ kipiki ninnu ni eremi ninnu ni fɛn ninnu jɔn de b'a fɔ aw k'olu kɛ mɔgɔw kunna de olu bɛ bɔ min o ye programme de ye awɔ sisan an bɛ ala tanu k'a daminɛ 2020 na ka na se sisan ma an ma falen ye an bɛ ala tanu an bɛ barika da an ka ɲɛmɔgɔw ye u sɛbɛ bɛ ko bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko sinon kasi Mali kun kɛra de a bɛ na lajɛ anw denw na n'a ɲɛna
a bɛ taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ anw kun kɛra Mali kun kɛra champ d'expérimentation de u bɛna fɛnw lajɛ yan voilà ni min ɲɛna yan ou bien n'a ma ɲɛ a bɛ bila anw n'a kɔlɔlɔ don voilà mais o la denmisɛnnin bɛ kalan cogo di a ka gɛlɛn système caman nan'o de kɔnɔ ni o dɔ ye musaka nɔfɛ don wa ou bien mun nɔfɛ don bon an b'a kɛ musaka nɔfɛ ko ye mais bɛɛ n'i ka hakili don an bɛɛ n'i ka hakilinan don sinon kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a baara a kun ka gɛlɛn fɔlɔ nka kɔni an bɛ se ka Ala tanu fɔ a la sisan nɔ parce que a ma kɛ kabari de 2020 à nos jours système ma yɛlɛma a bɛ jumɛn kan sisan sisan nɔ an bɛ méthode syllabique kan mais depuis an bilal'o kan an bɛ o de kan yɛlɛma ma kɛ o la fɔlɔ awɔ donc toto tire nama ninnu nana o nɔ na parce que méthode ye système ka kɔnɔko dɔ de ye voilà aw tun b'a fɔ min ma curricula o ye mun ye curricula n'i ye curricula jateminɛ curricula ye programme yɛrɛ de ye programme de curricula ye curricula kɔnɔ stratégie b'a kɔnɔ technique b'a kɔnɔ méthode b'a kɔnɔ kalan kɛcogo yɛrɛ de ye curricula ye mais hali curricula o a fɔra Ala ye anw minnu garisɛgɛ anw ka masterw kɛ sciences de l'éducation na fo ka na se thèsew ma anw kɔni anw b'a dɔn curriculum ye min ye mais par exemple niveau dɔgɔmanin bolo curriculum ye dɔrɔn de bamanankan min kun nana n'i ko curriculum dɔrɔn fondamental maître ye an bɛɛ kun miiri la yanni ne yɛrɛ ka taa kalan kɛ an bɛɛ kun miiri la dɔrɔn curriculum de don parce que voilà 80% ye première année deuxième année 60% et ainsi de suite ka taga mais a tɛ second cycle la donc an kun ɲɛna curriculum y'o dɔrɔn de ye mais en réalité curriculum t'o ye curriculum ye programme yɛrɛ de ye fɔlɔ n'anw kun ye madamu ye carré kɔnɔ a bɔ boli ɲɛ dɛ nka bi aw n'aw taw bɛ taa balani fɔra la ɲɔgɔn fɛ bi u bɛ aw dala minɛ ne ko mun de ye aw sɔrɔ ou bien mun de an ka école sɔrɔ kasi n ye min f'i ɲɛna o de don problème source tayɔrɔ ka jan sisan ekɔlidenw ni ekɔli karamɔgɔ ekɔli karamɔgɔ ka kan ka i imposer n'i ka dɔnniya de ye ni ekɔliden ye tigɛna yɔrɔnin sɔrɔ ekɔli karamɔgɔ la a ka dɔnniya kɔnɔ dɔrɔn i tɛ se k'i imposer a kunna tuguni respect dun bɛ imposer de bonya bɛ imposer de donc dɔ bɛ ekɔli karamɔgɔw la dɔ bɛ denmansaw la dɔ bɛ jamana la dɔ bɛ anw yɛrɛw la o yɔrɔ de don parce que mara bɛ daminɛ so n y'o f'i ye denw ti ka u masaw yɛrɛ bonya parce que masaw ti mara yir'u la fɔlɔ mais kasi nin bɛɛ anw musow ka ko de awɔ den bɛ san 5 ɲuman k'a ba kɛrɛfɛ ba de b'a fɔ den ma ni mɔgɔ ye fɛn d'i ma a fɔ k'a ni ce ni mɔgɔkɔrɔba bɛnna ni fɛn b'a bolo a minɛ ni i bɛ tɛmɛ mɔgɔw la u fo ba de bɛ den dege nin bɛɛ la donc ni anw musow ni ko min tiɲɛna mara ka bolo kan n bɛ se k'a fɔ anw musow tɔgɔ ti bɔ a la donc école karamɔgɔ donc i bɛ fɛ k'a fɔ sisan lamɔ fɔlɔ o ye so ye awɔ aw b'a dafa kalanyɔrɔ la nka anw minnu bɛ so anw yɛrɛ m'an jɔ an jɔyɔrɔ la yɔrɔ kuma tɛ aw fana ma parce que aw yɛrɛ fana bɛ so voilà donc aw bɛ bɔ so de fana ka taga kalanyɔrɔ la mais mun de la o nin bɛɛ tiɲɛna de parce que mara tiɲɛna maratigiw bolo kasi fɔlɔ bɛɛ de bɛ jɛ ka den mara o tɛ bi ye n'i ye mɔgɔ min den bugɔ a bɛ se k'i wele fanga la wa i bɛ kungo sɔrɔ sisan nɔ bɛɛ ko ne n den n ka du ne de bɛ n ka nasɔngɔ bɔ ne de jɔlen don ni n denw ye hali muso minnu ni se b'u ye a dɔw b'a fɔ ne de bɛ n denw ka école sara donc ko nɔgɔmanba tɛ mara tiɲɛna maratigiw bolo n'a fɔra o la ko ka mara segin so fo tɛmɛ ka kɛ ekɔliso de fɛ
jagoya o de kosɔn ne ko refondation ne bolo ne yɛrɛ kun ɲɛna refondation fɔlen n ko refondation yɛrɛ mɔgɔw bɛ na se anw ma an ka jɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye parce que jamana si tɛ se ka refonder ni a éducation de base ma refonder. donc u ye nin bɛɛ kɛ u ma s'aw ma. bon ne kɔni. n'o y'aw bakuruba ɲininka de. ne kɔni ma a mɛn tile kelen invitation mana di ne ma ko les femmes éducatrices refondation mago b'aw la o ma kɛ n dun tulo b'a la k'a fɔ kɔni ko u bɛ na an ka valeur sociétale an danbew n'an taabolow o kalan bɛna kɛ ne bolo n'o kalan bɛ kɛ ministère de l'éducation bɛ ministère de l'éducation yɛrɛ tɔgɔ bamanankan na o b'a bɛɛ fɔ ko ladamuso kalan ni ladamuso donc mais mɔgɔ dɔw fana sirilen don olu la ni o ye acteurs ye les acteurs de l'éducation donc ne bolo u ka kan ka a jateminɛ minnu bolo bɛ a ko la association minnu bɛ kalanko kan u kun ka kan ka u fana wele u ni an ka kuma donc an bɛ se k'an fɛlaw fɔ a bɛ baara ɲɛ u bolo a b'a nɔgɔya u ma hali n'u ko ko anw ka taa an sigi u kɛrɛfɛ an bɛ taa sigi u kɛrɛfɛ. donc aw bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ sisan nin ye tan u mana aw nɔfɛ refondation hukumu kɔnɔna na falen mana kɛ éducation valeur ko in fana na u ma saralikɛla aw la o fana na. ayi ne kɔni ka association an ma lettre foyi sɔrɔ refondation ka côté la ne dun bolo jamana tɛ se ka refonder musow kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la école karamɔgɔ musow n bɛ profiter i ka plateau in fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ an ka sigi an ka kuma hakilinaw b'an fana bolo an bɛ se k'u dɛmɛ wa u dɛmɛni ka di an ye parce que Mali kura in a ka di an ye a ŋaniya bɛ an na k'an seko kɛ a ka ɲa. ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye yɛlɛmaw caman bɛ ka kɛ i yɛrɛ y'a fɔ sisan aw minnu yɛrɛ ma wele refondation na est ce que minnu bɛ ka charte ni labɛn ninnu dilan olu na aw ye parce que a bɛ n'a fɔ maa minnu b'u kɛrɛfɛ wulu de ye aw minnu kɔni bɛ yɔrɔ janw na aw tɛ ye k'a sɔrɔ ni wulili kɛra a fɔra ko aw de kan ka baara kɛ yaasa kalanko ka se ka yɛlɛma mais e yɛrɛ bolo bi Mali kalanko bɛ se ka dilan cogo di ka bila sira ɲuman kan cogo di fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ pour que an ka se ka an bɛ min yɛrɛ nɔfɛ ka kɛ ni Mali kurako ye. ne bolo Mali kalanko déjà an ye état généraux de l'éducation kɛ mais a rapport kɔnɔ fɛnw b'a kɔnɔ a bɛ belebele ta Mali kalanko donni na nka halisa refondation in n ko refondation état généraux de l'éducation in a tɛ se ka a bɛɛ ɲɛnabɔ ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ halisa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya min na tuguni ka se ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ o kana kɛ k'a lawaleya voilà aw bɛnna ka bakurubaw fara ɲɔgɔn kan mais lawaleyali in bɛɛ tɛ se ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ voilà o kana kɛ i b'a fɔ a fɔra cogoya min na dɔrɔn ka papiyew bila ka taa k'a kɛ tan a kana ko ye an ka fara ɲɔgɔn kan tuguni o lawaleyaliw an ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ o la i b'a fɔ n ye min fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko adamaden jogo yɛlɛmali leçon n'o ye éducation civique et morale ye n'u bɛ k'a fɔ ko ka an ka valeur sociétale ko k'u kalan o kalan o tɛ se ka kɛ i b'a fɔ mati kalan o kalan o tɛ se ka kɛ i b'a fɔ physique kalan donc o kalan o bɛ taa ni bolo minnu ye ala y'an garisɛgɛ didacticiens bɛ Mali la bi pédagogues baw bɛ Mali la école karamɔgɔya dɔnbagaw bɛ yen minnu ni a fanga b'u la fana parce que Kasim baara dɔ ka di mɔgɔ ye n'i si sera yɔrɔ dɔ ma a fanga t'i la i b'a sɔrɔ a hakili ɲuman b'i la mais a fanga t'i la wa ni mɔgɔ si sera yɔrɔ dɔ ma fana e bɛ min kalama kalanko la i b'a sɔrɔ o ni sisan min bɛ ka kɛ o tɛ kelen ye a tigi dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u si kɔrɔbayara de sorte que ils sont en déphasage avec les réalités du moment min ka di olu ye diɲɛ yɛlɛmana voilà donc anw minnu n'a fanga b'an na bi vraiment u ka an gɛrɛ u la an k'u dɛmɛ ka baara in kɛ kalanko in ka ɲɛ sɔrɔ a fanga b'an na bi
ala ka diɲɛ kɔnɔ. Ayiwa i ka tɔngo kuma fɔ an da bɛna na tila ka don la mais n bɛ fɛ k'a dɔn nin wagati in na école karamɔgɔ muso ɲɛnama yɛrɛ ye mun de ye. École karamɔgɔ muso ɲɛnama ye muso de ye muso min ni a bɛ taga école a bɛ leçon préparer a bɛ taga kalanyɔrɔ la a taga kuma la a bɛ leçon minnu kɛ a b'u concrétiser i b'a fɔ sisan nɔ ni a kan ka exercice sensoriel de kɛ k'a yira denmisɛnnin na ko kɔgɔ ni sukaro k'u tɛ kelen ye a b'a fɔ denmisɛnninw ye bɛɛ ka na ni kɔgɔ dɔɔni ye bɛɛ ka na ni sukaro dɔɔni ye o de ye concrétisation ye denmisɛnninw yɛrɛ k'a ye u k'a dɔn u ka se ka u yɛrɛ ka se k'u ka dɔnniya dilan u yɛrɛ ye ni an k'o ma ko méthode active ou école karamɔgɔ muso min bɛ denmisɛnnin bila au centre de son apprentissage min bɛ denmisɛnnin bila a yɛrɛ k'a ka dɔnniya dilan o école karamɔgɔ muso o de ye école karamɔgɔ muso ɲuman ye n'an k'o ma ko l'enseignante qui facilite et il faut que l'enseignante arrive à mettre l'apprenant au centre de son apprentissage et il faut que l'apprenant soit le constructeur de son savoir. Mɔgɔ yɛrɛ mana dɔnniya fɛn fɛn dilan kasimi tɛ ɲinɛ o kɔ mais école karamɔgɔ muso min bɛ préparation minɛ ka na ni a ye dɔrɔn k'a yira directeur la ka don classe kɔnɔ ka taga tableau ɲɛgɛn depuis 9h vraiment o tɛ école karamɔgɔ muso ɲuman ye école karamɔgɔ muso ɲuman a bɛ denmisɛnninw dege ko caman na parce que hali enseignement ménager min tun bɛ kɛ a ma dabila sanga tobilenin kun ka di dɛ n'ale kɔni kun bɛ don ne yɛrɛ kun bɛ to classe kɔnɔ n tɛ taa so voilà o de la ka anw ka to na dɔ tobi ka kɔgɔ caya madame ko k'an ka taa sukaro ɲini ka na k'a la voilà o ma bɔ ne kɔnɔ dɛ ko pour que a ka se ka jigin voilà bon o bɛɛ de kun ye denmisɛnninw dilanni Kasim ni n y'a f'i ɲɛna an b'a fɔ coopérative ko kɛmɛ kɛmɛ don i b'a dɔn k'a fɔ ko coopérative kɛmɛ a bɛ minɛ sisan directeurw fɛ maître b'a minɛ k'a di directeurw ma coopérative lawulila de denmisɛnnin a ka se ka jate dɔn kalo o kalo dɔrɔmɛ 10 de don kɛmɛ tɛ o an y'a dafa de k'a kɛ kɛmɛ ye a bɛ bɛn 90 de ma donc sisan nɔ bɛɛ bɛ na ni tantan ye a bɛ mara écoleden dɔ de bolo écoleden b'a dɔn an mɔgɔ hakɛ in bɛ classe kɔnɔ a b'a sɛbɛn tableau coin na nombre d'absents voilà donc o wari bɛ sɛbɛn a bɛ classe kɔnɔden bɛɛ permettre k'a dɔn anw mɔgɔ joli don an ka tantan bɛ joli ma furanan sanna la 40 o bɔlen an ka 600 la a tɔ ye 560 ye jati tɛ ya maa ti ɲinɛ o kɔ parce que an yɛrɛ ka wari don i b'i intéressé o la o voilà parce que e yɛrɛ b'a sara voilà donc enseignant ɲuman hali i bɛ se ka i ka leçon d'addition dɔ amorcer ni o ye ou bien soustraction dɔ amorcer ni o ye a b'i hakili dayɛlɛ o voilà donc école karamɔgɔ ɲuman ye o école karamɔgɔ muso de ye min bɛ leçon préparer a préparer cogo la parce que n'i bɛ leçon préparer i bɛ leçon préparer ka kɛɲɛ n'i ka écoledenw ka niveau ye i bɛ leçon préparer ka a to b'a dɔn u ka dɔnni nafa dannen don yɔrɔ min na voilà i kana taa kɛ tubabukan girimanbaw ye u yɛrɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔna na kuma tɛ ko k'a faamu i y'a faamuya parce que école karamɔgɔ yɛrɛ fondamental n'o ye institutrice ye ou bien enseignante du fondamental 1 i b'i ka tubabukan dilan de ka segin a kan fo ka n'a bila denmisɛnninw ka niveau la u bɛɛ k'a faamuya e b'i bɛn olu niveau ma de n'i ye mot dɔ don i ka phrase kɔnɔ n'u m'o faamuya i b'a falen mot wɛrɛ la o de kosɔn anw ka wagati la IPG enseignante n'an bɛ taga an ka stage kunna
dictionnaire et synonyme de mot dictionnaire be an bɛɛ kun bolo jagoya la parce que e bɛ mot min don i ka préparation kɔnɔ pour que denmisɛnninw k'a faamuya i b'a fɔ i ka préévaluation na e bɛ mot in e bɛ a falen de ɲini fo mot 3 4 n'u m'a faamuya ni nin ye n bɛ nin fɔ n'u m'a faamuya ni nin ye n bɛ nin fɔ donc synonyme de mot dictionnaire ne yɛrɛ ta halisa a papier a couverture bɔlen don a la mais a bɛ n bolo comme souvenir parce que n kɛlen don ka n tɔgɔ sɛbɛn a page caman na mɔgɔ wɛrɛ kana na n ta ta ne ko nin bɛɛ la o aw ye aw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di aw ye école karamɔgɔ muso i ka tɔn in nana cogo di a bɛ mun ni mun baara yɛrɛ de kɛ parce que n y'a ye k'a fɔ aw ye wulikajɔ caman kɛ wagati dɔw la hali tuma min na maître kun bannen don kalan ma aw ye hakilinajigiw ni baaraw kɛ hakilila kiba kun delila ka taa aw ka fɛn dɔw la a ko bɛ cogo di bi Kasimi i ka nin ɲininkali diyara n ye kojugu parce que anw bɛ baara la mais an lakodɔnnen tɛ ko caman ba de Sisawane t'a dɔn k'aw bɛ yen wa a t'a dɔn a t'a dɔn aya Sisawane a tulo na k'an na su voilà o bɛ diya an ye dɛ Kasimi anw ye ɲɔgɔn dalajɛ 2020 an kɛlen ka fara ɲɔgɔn kan a daminɛna fɔlɔ groupement de femmes tɔgɔ fɔlɔ de tun ye ko les femmes syndicalistes an muso dama mun bɛ syndicat kɔnɔ an nana ka na ye o man ca parce que an musow syndicat ko an ka teli a ma et puis a réunion ti ban voilà ale politikilama don a politikilama don donc an muso bɛɛ kun syndicat kɔnɔ syndicat bɛɛ synergie bɛɛ an kun ye muso 5 de ye awɔ syndicat in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan voilà ne yɛrɛ kun bɛ voilà an kun ka ca dɛ aw kun ka ca kojugu syndicat dun ye syndicat 8 de ye mais muso 5 syndicat yɛrɛ ka ca na aw ye donc an y'a daminɛ o la an ye réunion fɔlɔ kɛ lycée Baminata Diop la an nana ka na y'an ka dɔgɔ dɔw ko k'an t'a kɛ groupement de femmes éducatrices ye o y'a dayɛlɛlen dɔw ko mouvement donc an fɛngɛra ten an bɛnna groupement de kan an ye réunion tugu ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ ka bureau sigi an kɛlen ka bureau sigi an ye récépissé ɲini fana an ye ɲininkali kɛ o kow la u y'o fɔ an ɲɛna donc an ye o procédure engagé ala ye an garisɛgɛ an ye récépissé sɔrɔ donc an ye ko caman kɛ i yɛrɛ kɛba taara an ka min na n'o ye o y'a sɔrɔ a guwanen don dɛ o y'a sɔrɔ a guwanen don école karamɔgɔ musow de d'après les enseignants ko ce que les autres disent bas ko anw de y'o fɔ ho parce que anw de ko syndicat ma a y'a jɔ ten kɛra an ka sigi an ka kuma an ka prime dɔw ɲini minnu bɛ bana dɔw lase an ma ne yɛrɛ filɛ nin ye je souffre de l'arthrose école karamɔgɔya de y'a se ma ne an ka école karamɔgɔya kuma fana dɔɔni danfara dɔɔni b'o ni sisan ta cɛ parce que anw ta kuma kalan ka di an ye i b'i to fɔ kɛnɛma k'an kumakan mɛn an bɛ fɛ a ka fɔ de ko karisa de ye ne ka élève tan kɔfɛ donc vraiment karisa tun bɛ baara kɛ o de fugu kun b'anw na o de kun kanu b'anw na pratiquement an kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ école la i bɛ taa sɔrɔ an promotion damaw an bɛ 2 ni 3 bɔ donc ni 5e ne bɛ nin bolo 6e bɛ ne bolo ni ne mana fɔ nin kɔ nin ka mɔgɔw mana di ne ma 6e na tiɲɛ yɛrɛ la n'a ka mɔgɔw n'u ka niveau man ɲi récréation na ne b'a fɔ an ka barokɛyɔrɔ la dɛ i ka mɔgɔ ninnu e fana i tun tɛ ka baara kɛ dɛ donc o maloya ma anw tun tɛ fɛ o ka fɔ an ma n bɛ profiter nin yɔrɔ la yan k'an ma pɔrɔsi remercier ONG dɔ don a ye ne décoré en 2006 tellement an ka élèves ka niveau ma ko ils n'ont pas besoin d'apprendre les leçons à la maison parce que ne ka élèves i yɛrɛ de bɛ leçon sɛbɛn ne ti résumé ne ti taa ni résumé ne kɔni élèves ni ne leçon aw yɛrɛ bila aw ka maga a bɛɛ la aw ka dɔn min don a bɛ cogoya min na aw yɛrɛ de b'o bɛɛ fɔ donc aw yɛrɛ de bɛ mɔgɔ kelen bɛ taa tableau la aw yɛrɛ de b'a fɔ ye a bɛ question poser ɲɔgɔn kunna ka résumé kɛ donc les élèves mes élèves ils n'avaient pas besoin k'a fɔ k'u bɛ taa so ka t'u sigi kaye kan parce que u yɛrɛ de y'a dilan u yɛrɛ de ka résumé don donc an ka association an ye baaraba de kɛ
article 39 lu ci la an bɛ barika da an collègue ancien cɛmanw ye u caman bɛ u y'a lamɛn u caman tilara ka na fara an kan ko vraiment an ka idée in c'est la meilleure an ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye o kɔfɛ tuguni les femmes éducatrices anw bɛ san 5 bɔ an bɛ cours de consolidation kɛ cours de consolidation ye min ye consolider les contenus déjà enseignés i b'a fɔ maître ye minnu kalan classe kɔnɔ ka olu exercice kɛ olu kan an kun b'a kɛ en maths en physique en chimie en anglais an kun b'a kɛ o matière 4 kan école karamɔgɔ muso minnu b'an na an balima école karamɔgɔ cɛ caman kun b'an dɛmɛ donc u bɛ école denw 9e élèves ta ka u chapitre minnu enseigner u kun san kɔnɔ ni école bila tɔ tora kalo 3 ye ka segin olu kan ka exercice di ka exercice corriger autocorrection baden bɛ k'a la ne yɛrɛ en tant que présidente je crois an ka photo dɔw bɛ Facebook kan a la yɛrɛ groupement des femmes page kan n kun bɛ taa suivi kɛ n bɛ taa ka taa lajɛ u bɛ ka chapitre u bɛ chapitre jumɛn na sisan nɔ exercice la u y'a corriger cogo di j'étais accompagnée de ma vice-présidente qui est une didacticienne en mathématiques. Elle est docteur en didactique des maths. Madame Togora Hawa Koulibaly me profiter k'a fo a y'a se bɛɛ kɛ ale de kun bɛ mati suivi kɛ maître nɔfɛ cours de consolidation na an ka enseignante dɔ fana bɛ yen nɔ Awa Damele ale bɛ suivi kun kɛ anglais la donc pratiquement musoba dɔ bɛ musoba kelen b'a la Madame Zuboyi Dadoba ale ka suivi kun bɛ français kan. Elle est professeure de lettres. Donc actuellement, elle est inspectrice de l'enseignement secondaire. En bas, foya kosebe. Donc o muso ba munu be anchela, olu be kun ka domaine attribué lembula, ou be suivi kala, ka mettre suit, yala ou be niveau du mena, ou be ka consolider chokodi, exercice ou be ka di, parce que même évaluation Kassim, évaluation fana règle de bala, norme de bala. Une évaluation a des normes. Ayi évaluation tike kun fɛ dɛ e ma min fɔ den ne ko k'a o jaabi Arisia a tɛ se o t'a kɔnɔ voilà donc u kun b'a suite exercice min bɛ di u bɛ passer fɔlɔ k'olu bɛɛ ta u bɛ taa ni olu ye donc évaluation sujet ni mɔgɔ 4 de kun bɛ a bɛɛ fɛngɛ Madame Togora Awa Koulibaly ale kun ye maths physique chimie ye Madame Zuboyi Dadoba ale kun bɛ français suivi kɛ Awa Damele ale kun bɛ anglais suivi kɛ donc u bɛ na ni contenu yɛrɛ tun bɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ o an ye pourcentage min k'o la Ala de b'a dɔn vraiment commune 5 kɔnɔ mais an kun tɛ se ka bɔ o kɔnɔ parce que an tɛ se ka Bamakɔ bɛɛ couvert sinon a t'o bɔ voilà bɛɛ bɛ se k'i ta k'i ka sigida la voilà mais ni regroupement yɛrɛ tun sera ka kɔgɔ a bɛ se k'a kɛ fan bɛɛ fɛ mais a ka di min na fo fanga k'a dɔn k'a bɛ yen de n'u y'a dɔn k'aw bɛ yen u bɛ ko caman de nɔgɔya minisiri yɛrɛ mana dɔn k'a fɔ ko musow bɛ yen minnu bɛ nin waleya in kɛ diyagoya don aw ka dɛmɛ parce que a b'a to tɔgɔ duman ni jamu ni fɛn minnu bɛ sɔrɔ a ko la ale yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ o la mais regroupement bɛ mun de kɛ sisan regroupement kɔni an bɛ kow sumayalen don an bolo dɔɔnin aw kelen tɛ an kelen voilà fo n'a taara nord la sa dɛ n'a taara teza waati ni sisan a bɛ baara sɔrɔ yen n tɛ Bamakɔ yan a bɛɛ juru yalalen don ni marifa t'i bolo n'i taara i b'a bigi tɛ yen de i bɛ taa kalan kɛ denmisɛnninw kunna yen u b'a fɔ a ye bɔ damanda la a kana walan na voilà n'u dun ko k'anw ka taa yan an bɛ taa dɛ ne b'a dɔn awɔ ne yɛrɛ kɔni hali ni jamana e yɛrɛ ni bɛ Kidali de kan ne ɲɛ b'e la o ɲɛ b'i natɔ la i bɛn'a fɔ o hali ni jamana ko ne ka taa Kidali ne bɛ taa parce que mɔgɔ tɛ kɛ école karamɔgɔ ye dugu kelen kama anw ye école karamɔgɔ ye Ala ye DCAP ya kalifa an na bi nka ni a fɔra k'an ka taa kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ DCAP ye ou bien Mali yɔrɔ o yɔrɔ DEA ye ou bien Mali yɔrɔ o yɔrɔ kalankɛla ye an bɛ taa ne nomera ka sɔrɔ ne bɛ cours di Ɲamakɔrɔ lycée public de la n taara kalan na k'an to Amdalayi plateau denni na n'u k'a ma ko Burage Sangare donc ne mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ fɛ k'an faso servi parce que n faso ye de dɔnniya in diya n faso ye n kalan donc a ka kan n faso
nafa a ye dɔnniya min di yan ni o ye. ayiwa regroupement bɛna mun kɛ don nataw la ou bien mun don nataw la regroupement kɔni ka ŋaniya de ye vraiment ka denmisɛnninw dɛmɛ ani ka école karamɔgɔw yɛrɛ ladɔnniya kura ye parce que mɔgɔw ka kuma don ko la répétition est pédagogique kalan ti ban ka école karamɔgɔw kalan didactique la halisa parce que a bɛ fɔ ko didactique toujours an b'a mɛn ko didactique de discipline Kasim ala de b'a dɔn min bɛ enseigner la toujours fɛn kelen anw ye kalan mun kɛ o b'anw permettre ka tagabolo kuraw don didactique kɔnɔ ni o ye matériel didactique ka école karamɔgɔw dege olu dilanni na parce que ɲɛ min f'i ɲɛna o de don fo denmisɛnnin yɛrɛ de k'a ka dɔnniya dilan yɛrɛ ye o b'a faamuyali nɔgɔya bolo o b'a faamuyali nɔgɔya o la a tɛ ɲinɛ fana donc matériel didactique ani didactique yɛrɛ parce que didactique yɛrɛ mɔgɔw bolo leçon préparée de didactique ye ne yɛrɛ en tant que DCAP ɲɛ bɛ o de la u bolo halisa o module de bɛ yen nɔ n'a fɔra didactique des disciplines dɔrɔn comment préparer une leçon de vocabulaire comment préparer une leçon de grammaire comment préparer didactique dan tɛ o ye n bɛ se k'a fɔ o ye didactique donda de ye n'o tɛ didactique tɛ o ye donc vraiment an bɛ fɛ maîtres ka former didactique des disciplines yɛrɛ la u ka former outil didactique élaboré dilanni na awɔ ayiwa o ye tɔn ta fanfɛla ye an b'a dɔn k'a fɔ tɔn kɔnɔna na fana aw tun ye laɲinibaw kɛ aw tun bɛ formation kɛ aw bɛ sensibilisation kɛ yalama école in bilalen min filɛ nin ye sisan aw bɛna waleya dɔw kɛ olu sira fɛ ou bien fo aw ka dɛmɛ de fo an ka dɛmɛ Kasim parce que n'i ko i bɛ fɛn fɛn kɛ hali i bɛ jisuma min san ka di mɔgɔw ma a ma nɔgɔn y'a ye donc n'o tɛ ŋaniya baden de bɛ anw na ŋaniya baden de b'an na école bilalen min filɛ sisan nɔ e yɛrɛ ye ne ka o don na message ye réseaux sociaux kan n ko école karamɔgɔmusow sisan nɔ temps b'an bolo an ka kɔlɔsiw ta an ka taa églisew la an ka taa misiriw la an ka duwawu kɛ an faso ye teza watɛni kɛlɛ min bɛ sen na anw de cɛw bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la anw de denw bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la anw de balimakɛw bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la anw yɛrɛw bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a ma fɔ kunun ko muso dɔ tun bɛ ka avion dɔ piloter ko a ye baaraba kɛ yan voilà donc anw yɛrɛw de bɛ yen i cɛ bɛ yɔrɔ min na i bɛ yen i den bɛ yɔrɔ min na i bɛ yen i balimakɛ bɛ yɔrɔ min na i bɛ yen donc temps b'an bolo vacances kɔnɔ ka kalanw caman kɛ école karamɔgɔw kun ka école karamɔgɔw dege fɛn caman na hali fraude ko min filɛ nin ye denmisɛnninw bɛ sonyɛli min kɛ examen la c'est parce que min bɛ kalan na u kun u t'a dɔn de u m'a faamuya ka ɲɛ n'u y'a faamuya ka ɲɛ u t'a ɲini k'a sonyɛ o i bɛ se baara min na i b'o sonyɛ donc a ka di anw ye ka mathématiques démystifier a ka di anw ye ka kalanw kɛ école karamɔgɔw kunna yasa u fana ka se k'u ka dɔnniyaw di nɔgɔya la transmettre la connaissance ce n'est pas donné à tout le monde mais il y a des techniques dɔw bɛ yen nɔ stratégie appropriée lenw bɛ yen anw ala y'anw garisɛgɛ o la didacticienw b'an cɛ la u bɛ se k'u dege o la voilà APC mɔgɔbaw b'an cɛ la olu b'aw bolo quoi olu b'an bolo APC mɔgɔw b'an bolo n filɛ ka mun fɔ madame Zuboyi Dadoba même à l'international elle est connue APC la approche par compétence elle est inspectrice de l'enseignement secondaire et madame Tora Hawa Koulibaly elle est didacticienne en mathématiques ne yɛrɛ j'ai un master en sciences de l'éducation et n bɛ ka spécialisé en didactique de lecture voilà donc a bɛ ten an ye dɔ kɛ baro la an b'a dɔn k'a fɔ ɲinan muso tɔgɔla don n'o ye 31 juillet aw école karamɔgɔ musow kɔni taara ka kɛ misali ye nka e yɛrɛ bolo san wɛrɛ e bɛ fɛ a baara ka kɛ cogo di ka ɲɛ parce que ɲinan mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ k'a kɛra komi n'a sɔrɔ a tunna u kan a ma labɛn bon u kun hakili tun bɛ mun na ka se ka ɲɔgɔn faamuya olu caman ma ye a la e yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ pour que 31 juillet a ka se ka faamuya musow yɛrɛ fɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka se jamanaden tɔw ma ne fɛ
promotion de la femme u ka dɔ fara u ka wuli ka jɔ kan ala yɛrɛ kɛlen dɔ ka musoba dɔ di promotion de la femme ma n y'a tɔgɔ mɛn télé de la o y'a sɔrɔ n b'a dɔn société civile domaine kɔnɔ musow ka musow ka m'a dɔn b'a fɔ cogoya min na sa droit défendbagaba don n'o ye Jingare Ibrahim Maïga ye elle est chargée de mission à la promotion de la femme. Elle des femmes et droits humains présidentiels. Jingare Ibrahim Maïga, Madame la ministre de la promotion de la femme, vraiment, aka ala ye chance min d'a ma ni ka Jingare kɛ a ka chargé de mission ye, c'est une chance. U ka wuli ka jɔ u ka dɔ fara kan Jingare bɛ se ka Mali bɛɛ d'a ma Mali muso bɛɛ a bɛ se k'a di tellement musow défense tabagaba don féministe belebele de don Mali la a bɛ tubabukan mɛn cogoya min na a bɛ anglais mɛn ten Mali ni Mali kɔ kan a dɔnnen don donc pour que muso fanba ka bɔ a kalama muso fanba ka wuli k'i jɔ k'a dɛmɛ a ka baara la a ka chargé de mission yi a bɛ se ka Mali d'a ma a bɛ se ka kɔkana d'a ma donc a bɛ se ka baara kɛ ni o ye ko k'a ka baara kɛ minɛ ye pour que muso bɛɛ bɛ bɔ a kalama baara in a tɛ kɛ i b'a fɔ a kɛra ɲinan cogoya min na ni Ala sɔnna. Ayiwa kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo? Kumakuncɛ kuma min bɛ n bolo n bɛ fɛ k'a ɲini école karamɔgɔ musomanw fɛ u ka baara in kɛ Ala kama k'a bila u kunna ko Ala b'a sara u taw ye. Kasim fɔlɔ école karamɔgɔdenw de ye bi kadiribaw ye. N b'a cité hari n tɛ jɔ n boloden kɔni tan n bɛ n sen kɔni tan fara kan Mali kadiribaw n'i ye école karamɔgɔdenw bɔ a la a tɔ b'i dɛ. Ala y'o kɛ olu ye parce que u kun bɛ k'a kɛ walidenw ye. Dɔnniya Ala de b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ se k'i den kunkolo da yɛlɛ ka dɔnniya don a la an mana taa n'an denw ye privéw la cogo cogo minnu b'an bolo public la an k'an sɛbɛ don u ma o la an bɛ ka dɔnniya min di olu ma Ala bɛ an denw fana la dɔnniya école karamɔgɔya ye baara min ye mɔgɔ tɛ se k'i sara Ala de b'i sara école karamɔgɔya y'o baara di Ala de b'i sara donc u ka nata Ala ka sara la wari min bɛ d'u ma o ye musaka dɔ de ye mais a tɛ se ka école karamɔgɔ sara bɔ Ala de bɛ école karamɔgɔ sara Ala b'an sara ni den ɲuman sɔrɔ ye Ala b'an sara n'an denw la dɔnniyali ye Ala b'an sara fana école karamɔgɔ i tɛ taa yɔrɔ si k'i b'i kɛ écoleden kɔrɔ ye k'a ti hɛrɛ dɔ k'i ye ne bi bi in na ne yɛrɛ min san 25 dɔrɔn ye nin ye école karamɔgɔya la ne ka écoleden kɔrɔw yɔrɔ caman na bi bi in na vraiment n bɛ ka bɔ u nu ma madame anw kalan lumière la koyi madame kun y'anw ka madame ye Burake Sangare la hali o don na ne taara salon dɔ la ne taara n ka écoleden dɔ sɔrɔ yen nɔ o ko ne ma ko madame k'e kun b'a fɔ ko ne bɛ kɛ diɲɛden de ye ko madame ko ma kɛ diɲɛden ye sa ko n furula ko n bɛ nin salon in ye ne de ta ye ne ko han y'a ye donc ne yɛrɛ kun hakili t'ale nɔfɛ ça veut dire que a ye n kun dilan ka n ka fɛn bɛɛ kɛ fu la a ma sɔn ka dɔrɔmɛ minɛ na ka tila tuguni ka 2000 jan donc école karamɔgɔya a nafa Ala de bɛ a dan dɔn bon n'an ye baara in kɛ ani Ala cɛ k'a ɲa Ala b'a nafa d'an ma ko n bɛ école karamɔgɔmuso wele u ka baara in kɛ Ala kama yaasa an denw ka barika sɔrɔ an denw Ala ka hinɛ an denw na an bɛ dɔnniya min di walitaw ma k'o d'an taw ma. Ayiwa an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i nana bi su in na ka na an ka kɛnɛ ɲɛnama a diyara an ye an b'a dɔn k'a fɔ baaraw ka ca su kɔrɔbayalen don fana i k'an ka segin ka taa an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw ɲɛna ko nin de kɛra aw tulo n'aw ɲɛw garisɛgɛ ye yaasa ka se ka an sɔrɔ sa an b'a fɔ ɲɛna sa n ko aw kun sɔgɔlen don an n'an ka page YouTube ale ni Facebook kan ka bɛɛ lajɛlen fo madame Bagayogo k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Welesebugukaw n b'a dɔn k'a fɔ aw caman ye bi ta in lajɛ sabula aw ka décap kun b'an bolo Falaye Keyita an b'a fɔ min ye Keba Jɔlɔ ye k'a fana fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma.